k'ale ka kɛ gérant ye CTT la o bɛ kɛ turabulen dɔ bɛ yen nɔ ko Maliju i bɛ dɔ dɔn turabula a bɛ dɔ dɔn bamanan fana ka kuranɛ tɛ turabu ye de a bɛ dɔ dɔn na k'a so sabanan ne kɔni b'a dɔn turabuden don nka soko in sa an k'o to Kɔnɛ bolo Kɔnɛ o mana so sabanan an ka koyi an ka koyi i y'a faamu o kumana n'i ko Maliju fila don kelen ala kunkolo ka bɔ sen o tɛ sanfɛla ye sa ayiwa turabuden wɛrɛ bɛ yen ko Lawusina o ye ɲɔgɔn sinamaya o kumana baara banna n'a tigi bɛ jɔyɔrɔ ɲini ni turabuden fila don a ka Maliju sɛbɛn siɲɛ 555 k'a kɛ sɛbɛn k'a tɔgɔ sɛbɛn a yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛn a kɔnɔ karamɔgɔkɛ a bɛ Lawusina sɛbɛn siɲɛ 555 a kana mɔgɔ tɔgɔ sɛbɛn o kɔnɔ dɛ a bɛ fɛ ka baarakɛyɔrɔ min ɲini a b'o baarakɛyɔrɔ tɔgɔ sɛbɛn a kɔnɔ a bɛ taa yiri sunba dɔ la yiri min mɔgɔ tɛ s'a ma ka caya o kɔrɔ ye fo kungo kɔnɔna a bɛ yiri in dugumana sen ka Maliju Lawusina in don yen société in tɔgɔ tɛ Lawusina kɔnɔ a b'o don yiri in duguma a bɛ yɛlɛ yiri in sanfɛ Maliju min bɛ yen n'ale yɛrɛ tɔgɔ bɛ o 550 cɛfɛ a b'a dulon sanfɛ e tɛ bɔ baarakɛyɔrɔ la i bɛ k'o ɲɛmɔgɔ ye ala k'an bɛ sɔn bamanan ko ten dɛ a kana mɔgɔ tɔgɔ sɛbɛn dɛ mɔgɔ dɔw ko ale don dɛ ni ala y'i ci k'i ye dɔw tɔgɔ sɛbɛn i bɛ gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ i bɛ taa ka bɔ sofi la n'a sɔrɔ ko o ɲɛmɔgɔ dɔ taama ko kulawusu bira falaki bira bina si la n ka cɛ i yɛrɛ mago sa baarakɛyɔrɔ tɔgɔ sɛbɛn i ka da ye mɛ ni ko n bɛ karisa den jigi karisa sigira k'a minɛ i t'a dɔn dɛ i ta ɲini dɔrɔn ala de b'a jigi wala nka ni ko n bɛ karisa jigi n'a y'a sɔrɔ a ye suruku dugutigi kɛ i ta tiɲɛna ala ka dugawu jaabi bɛ kuranɛ sura bɛɛ nɔfɛ kuranɛ sura 2 bɛ yen ala y'olu dɔnni di ayatollah ma sura 2 jumɛn ala yɛrɛ b'a yɛrɛ ko fɔ min kɔnɔ a n'a bɛ kira ko fɔ min kɔnɔ a bɛ kira ko fɔ min kɔnɔ n tɛna makaw la sɔnna o ye alamina sara an k'o diyan kɛrɛfɛ ala b'a yɛrɛ ko fɔ min kɔnɔ o de ye kulu wala kuranɛ sura ni fila ni suraji tɛ kelen alamina sara foyi t'a kɔnɔ ni Mamadu tɛ kulu wala foyi t'a kɔnɔ ni ala tɛ mais ni maa min ni ko nani ma walima ye karamɔgɔ ye mɔgɔ dɔ nani ma ko a gɛlɛyara k'u bɛna n ka magasin gosi walima n ka magasin benna juru karila n kan na mais a fana a y'a yɛrɛ kɔlɔsi yanni juru ka kari a kan a b'an mɔriw sabute yanni juru ka kari a kan a bɛ ne kɔ k'a coro tuma min na a bɛ sɔrɔ ka na k'an k'a bɔ a ma nɔgɔ dɛ a y'a yɛrɛ kɔlɔsi bamananw ko adamaden y'i diɲɛ waati min na o y'an ka saki waati se b'i ye waati min na o ye sarakati ɲuman bɔ waati n m'a fɔ kolonifilaw ni turabudalaw ka malasa woro jɔsi na taa nin fili ɲɛgɛn kɔnɔ taa nin na siraba kan n kan d'o ma dɛ nka mɛ ala sarakati yɛrɛ ɲuman ma n ko sa ala ka don i ni juguw cɛ i bɛ mun kɛ an bɛ fɔlɔ Ismail Darame ta yen sɔrɔ ka karamɔgɔ Hayidara ta yen ka kun i bɛ seliji ta i bɛ nafila jɔ ko 2 seli n'i ye jɔ ko 2 seli i bɛ wuli k'i jɔ bisimilahi rahmani rahim kul huwa allahu ahadun allahu samad kul huwa allahu ahadun allahu samad kul huwa allahu ahadun allahu samad siɲɛ 10,008 18,000 fois 18,000 fois siɲɛ 10,008 k'a minɛ sunkalo la ka n'a bila an ye nin sigiyɔrɔ in min na ne ye nin kɛ ko 11 kɛ k'a minɛ sunkalo la ka n'a bila an ye sigiyɔrɔ min na ka nin fɛn in ka wuli ka n jɔ k'a kɛ k'a dafa ne y'a siɲɛ 11 kɛ n ka siɲɛ 12 na n ye nin de bila la gani donc ne min bila la o de tun y'a siɲɛ 12 ye n'i bɛ to k'i ka kalandenw bila la hali n'u ma se k'a dafa komi e n'u sera u ka yɔrɔ la u tɛ jɔrɔ n'a kɛli ye bilen o de la n ye nin bila la k'a minɛ sunkalo la ka se sisan ma nin kalo 2 kɔnɔ ne y'a 11 kɛ a 11 bɛɛ ni fila tɛ a bɛɛ tigi ye ne wele ko an ɲɛna fila olu ma n wele fɔlɔ parce que baaraw cogoyaw tɛ kelen i y'a faamu wa mais ale ka gɛlɛn wallahi a ma nɔgɔ dɛ i b'i jɔ de bisimilahi rahmani rahim kul huwa allahu ahadun allahu samad kul huwa allahu ahadun allahu samad yani k'a dafa hali n'i bɛ faransi i bɛ kami ka sigi a mɛn wallahi billahi hali sura k'an to segu ye dɔ ye ne wele ko ayatollah n y'a kɛ n ye kami ka sigi a mɛn
n'a ka di a kɛ su in na yani ka tila ni kɔni sera k'a dafa su kelen yani ka tila i bɛ kami kasi kan mɛn dɔ bɛna fɔ a tula n'a ma kami kasi kan mɛn o yala a ti minɛ i mana ala wele cogo cogo ala b'a minɛ mais kami kasili Darame yɛrɛ b'a fɔ cogo min na ni kami yɛrɛ kasira n'a ka di hali i m'a dafa bilen kɔlɔsi bila n'i ye kami kasi kan mɛn dɔrɔn kɔlɔsi bila a banna t'i da ka sunɔgɔ ni dugu jɛra kami dɔ kɛ sarakati ye ala k'an bɛ sɔn ma i y'a faamu wa n'i ye hakika ye nasi tɛ sɛbɛn tɛ nka ne bɛ taa wuli ka ɲɔn na yɔrɔ o yɔrɔ a y'a sɔrɔ ko gɛlɛyara dɛ a ma nɔgɔ koyi ka tile ka girin mɔgɔw ka ciw la ka tile ka telefɔni ta sufɛ wurudi ka nɔgɔ nka a lajɔlen a ma nɔgɔ dɛ wa yɛrɛ yɔrɔ fɛrɛlen de b'a kɛ ni yɔrɔ fɛrɛlen tɛ ko nɔgɔn tɛ mɛ a y'a deli a kɛli la n'a y'a deli a kɛli la ne b'a kɛ tuma min na walahi bilahi a y'a sɔrɔ ne ma sigi karamɔgɔya kan ne bɛ nin kɛ tuma min na ne tun ma sigi karamɔgɔya kan dɛ a siɲɛ fɔlɔ ne k'a kɛ ala ka sɔn a y'a sɔrɔ ne bɛ Senegal n terimuso dɔ bɛ yen n bɛ taa sanni kɛ u ka période la an b'a fɔ supermarché n bɛ taa sanni kɛ yen n bɛ taa n ka jatigimuso ka jiw a n'a ka kafe ninnu n bɛ t'olu san u ka période la i y'a faamu n bɛ taa bamanankan fɔ min kɛ ne ta n tɛ français mɛn kosɛbɛ n bɛ n bolo si n ko nin ne sera ka ko diya ye a b'a fɔ maliyɛn bon an bɛ o tulonkɛ la ɲɔgɔn fɛ don dɔ la de a kɔrɔkɛ minɛna faransi k'a bɛna datugu kaso la a y'a fɔ ne ye min kɛ n ko i kɔrɔkɛ bɛ bila ko han n ko pewu a bɛ bila k'a bɛ bila n ko pewu sufɛ ne taara nin dɛsɛ a kan dugu jɛra 17 heures bɛ taa se tuma min na karamɔgɔkɛ u ye kɔrɔkɛ bila o don ne y'a dɔn ne ma kɛ moriw dɔ ye n ko moriya sira kan su kelen i to gerebuya la dugawu minɛ ne ye su kelen o tɛ i faralen sira kan ala k'an bɛ sɔn o to yen fo de bari dɔ ka ci sira ne ma ye ko dugu dɔw ni dugu duuru u farala ɲɔgɔn kan ka réunion kɛ ko sini an bɛ taa nin kɛ karisa la awɔ komi ne bɛ filɛ Ivoire kosɛbɛ n tɛ fɛn tɔgɔ fɔ n'i y'a fɔ sisan mɔgɔw bɛna fɔ jaa n bɛna taa nin ko in ne kɛ n tɛ fɛn tɔgɔ fɔ mais u farala ɲɔgɔn kan de ka ci bila a ma sini an bɛ taa nin k'i la a tigi yɛrɛ ma bilahi ka ci fɔ a ye nin don in an bɛ taa nin k'i la a y'a fɔ ne ko n y'a fɔ ne ye ko n tɛ da ka sunɔgɔ ko han ko ni kɔni y'a fɔ a tula kan ne t'a la ne tɛ kira n bɛ dalu minɛ o yɔrɔnin bɛɛ ne ye seliji ta o tɛ kulu ahadu Alahu samadu dɔrɔn ye dɛ i sigilen sigiyɔrɔnin kelen n'i ka nafila sera i b'i sigi i bɛ kulu huwalahu di kulu huwalahu ahadun Alahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad siɲɛ 1001 siɲɛ kelen n'a min dalen don 1000 kan i sigilen o yɔrɔ la ni kulu huwalahu ahadun Alahu samadu i b'a fɔ ya samadu siɲɛ 1000 i sɔrɔ ka fɔ lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad i ɲɛda sa rɔ karamɔgɔkɛ wallahi hali n'a bɛ ne ka live kɔnɔ n galen na Kuran na a b'a fɔ sisan karamɔgɔkɛ ye n bɔ ko la dugu 4 sini an bɛ taa nin k'i la du kɔnɔ jamana na u b'a kɛ dɛ mais ne y'a fɔ a ye n ko i da i y'a fɔ cɛ min maliyɛn don maliyɛnya dama tɛ dɛ wallahi n ye min kɛ n b'a dɔn an karamɔgɔ Seku Usmanu Madani Hayidara de ye fayida in di sigi dɔ la a ka wazu dɔ la dalilu tɛ dɔwɛrɛ ye ka ala wele dɔn k'a kɛ ne ko a ma k'a da ko i da i ka sunɔgɔ n'i ye ko dɔw fɔ a tula ye ka ban quoi mais mɔgɔw bɛ ɲinɛ yɔrɔ min kɔ ne tɛ ala ye ne tɛ kira ye fɛn bɛɛ tɛ se ka ɲɛ ne bolo sa fɛn bɛɛ tɛ se ka ɲɛ ne m'a fɔ sisan ko ne ye 11 kɛ n ko kɔnɔntɔn mɔgɔ ko a ɲɛna mais dɔw ninnu ma n wele ne y'a ko ma n wele u ni ma wasa fɔlɔ n'u ni wasara don o don n'u ma kɛ fitiriwale a dɔw b'a fɔ karidi o kɔrɔ bɛɛ ta tɛ se ka ɲɛ ne bolo mais nin ta ma kɛ sɔngɔdu in ta ye dɛ nin ta ye kulu walahu bɛɛ de kalanni i bɛ kulu walahu bɛɛ kalan siɲɛ 1001 siɲɛ kelenna ye n'i sera o ma yanni k'o dafa i b'a fɔ kulu walahu ahadun Allahu samad o sɔmadu ni i bɛ sɔmadu de wuli ya sɔmadu siɲɛ 1000 i bɛ sɔrɔ k'a fɔ lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad i ɲɛda sa ko na n'i ye nin kɛ a banna an bɛ su nata jɔ yan an bɛ dugawu kɛ Thank you.